An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasetɔma bi nɛnɛ ye dɔ fɛnɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ natara san kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 7 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko sunkaloman kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ bi o tile 4 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka dɔn k'a fɔ juma don an ka jamana lakanabaaw wulikajɔ taara min ye waleyajugu kɛbaaw ye ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Moti marabolo kɔnɔ na Mondorokaw fɛ yen ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye kasara sɔrɔ n'a kɛra i ka dɔn k'a fɔ garabali kɔnɔ na Bamakɔkaw fɛ yen o min kɛra dɔgɔfɛngɛ kɔnɔ na olu ye dɛmɛnya dɔ sɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ye sikɔrɔninkaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛra ye mobili dɔ n'o ye polisilakaw ka mobili dɔ ye k'o yɛlɛla denmisɛnnin dɔ kan k'ale kɔni ni kɛnɛ karaba o kɛra maaw ka wulikajɔba kɛ ni ka se ka mobili dɔw jeni o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ juma don an ka jamana lakanabaaw Mondorokaw fɛ olu ye kasara sɔrɔ o min kɛra an b'a dɔn k'a fɔ kasara in kɔni nin kɛra fasoden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ dusuma kasa ye k'a sɔrɔ an ka jamana lakanabaa dɔw ni tora la n'a fɔra k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw ni maa kelen ni tora waleyajugu kɛbaa ninnu na hali n'i y'a sɔrɔ maa 100 de ni tora e ka dɔn an ɲɛ t'olu ta la an ɲɛ b'an ka jamana lakanabaa kelen min n'i y'a sɔrɔ o de ye faso ka fini dɔ faso lakanani kama o toli kasara la o b'an tɔɔrɔ kosɛbɛ maa siromali dɔw taara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka taa baga an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka t'u dagayɔrɔ la Mondorokaw fɛ ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ suma a kɔni kɛra sɔrɔ ye faso ka kunnafonidiso la olu ye kunnafoni minnu cari o ye ka dɔn k'a fɔ maa 27 de ni tora an ka jamana lakanabaaw la wulikajɔ in sen fɛ 33 boɲango k'olu kɛ maa jɔngɛnen ye maa 7 boɲango k'olu kɔni tununa nka maa 33 min n'i y'a sɔrɔ olu kɛra maa jɔngɛnen ye a yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɛra maa 20 k'olu dɔw kɔni ta ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ mais jamana lakanabaaw ye wulikajɔ k'a yɔrɔ ni bɛrɛ la u tun y'a ɲini ka kan in de minɛ an ka lakanabaaw ye wulikajɔba kɛ ni ka fanga kuraw ka se ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ta ka avion k'o bila sanfɛ o yɔrɔ ni bɛrɛ lajɛlen la ka wulikajɔ ta maa minnu ye waleya in kɛ kunnafoniw na k'a bɛ surunya maa 200 la an ka jamana lakanabaaw ye maa min bɔnɛ u ni na o la ka wulikajɔ ta ka ɲɛ suma k'u gɛn kan in ka tila ka kan in minɛ ni k'u sigi caba nin waati na kan in bɛ an ka jamana lakanabaaw ka bolo kan wa o yɔrɔw la bi u bɛ ka wulikajɔw de kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu ye nin waleya ninnu ta ni ka ɲɛ suma ka tila k'u kɔni ɲini fan bɛɛ fɛ yɔrɔ ni yɔrɔ waleya bɛ tara ka ɲɛ suma fu bɛ se ka sere nin dan na cogo min na fɛn min bɛ fɔ an ka jamana ma ɲɛmaaw fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen ye nin bila i ka dɔn k'a fɔ dusuma kasa minɛ kɔnɔ ka ɲini bi ka wulikajɔ ta hali bi ka dɛmɛ ɲɔgɔn ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma nin min y'u sɔrɔ anw de dɔw ka fili dɔn tɛ dɔ ye ka se k'anw lakana fasoden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni u bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilila bɛɛ lajɛlen ni taasira bɛɛ la maa minnu bɛ nin waleyaw kɛ u bɛ bɔ kɔrɔ ni tilebe yarabi Ala ka an ka jamana lakanabaaw k'u don nin waleyajugu kɛbaaw n'u ɲɔgɔnna caman u kalo de bɛ la ka jugu ninnu kɛ situlo ye ka an ka jamana lakanabaaw ka tile ni k'u yele fan bɛɛ lajɛlen fɛ fasoden bɛɛ lajɛlen b'u kɔ an bɛ dugawu kɛ minnu kɔni n'olu ni tora nin sen fɛ an ka lakanabaaw la ka dugawu dɔ badabada k'olu ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u yɛrɛ ma kɛnɛya k'a ɲini masa Rahamani fɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen ka fiɲɛ bɔda d'u ma hali bi u ye fili dɔɔni min ka faso kama ka se d'u ma k'o ɲini masa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale tɛ jalaki k'o ɲini ale fɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi fasoden bɛɛ lajɛlen dusukun kaminen bɛ kabini o kɛra an ka jamana jɛmaaw ye jamana bila sangaboda la tile 3 sangaboda o baaraw e ka dɔn jamana b'o kɔnɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ka jamana kɔnɔ ani ka sigi kolosuma ni basigi o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ min kɛra Adama Jara Ben le cerveau ale CNT ma ye nin baara min kɛra n'i y'a sɔrɔ ni ka ɲɛsin an ka jamana ma Ben le cerveau ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ jamana bɛ lajaba min kɔnɔ an tɛmɛna kuma wagati kan sa an bɛ min na sisan o ye wulikajɔ de ye min bɛ faso ni kisi an bɛɛ kibaruya mɛn min kɛra Mondoro a ma bɛn jamanaden sɛbɛ si ma nka bamananw ko n'i ye sɛnɔgɔ jɔlen ye ko kala b'a kɔnɔ n'i ye sɛnɔgɔ jɔlen kala b'a kɔnɔ o ye mun ye jateminɛ bɛɛ kɛra k'a dɔn Mondoro
attaque min kɛra ye a bɔra min jɔn b'a kɔrɔ jɔn bolo b'a kɔfɛ a jateminɛ bɛɛ kɛra a kibaruya bɛɛ sɔrɔla mali kan tun bɛ ci fɔlɔ u bɛ jɔ u b'a filime u bɛ lajaba ta ka ɲɛsin an ka armée ma u b'an ka kan filime u bɛ fɛn bɛɛ kɛ a bɛ taa ɲininkali kɛ mɔndɔrɔ ko kunu nana 4h-5h du matin ko sura k'u sira lahalaya jumɛn na u b'o fɔ aw ye. C'est ça la montée en puissance de l'armée malienne. A kɔrɔ ye nin de u ye dankari an ka surasiw la an bɛ dugawu sama ala ka hinɛ la ala k'u dayɔrɔ sumaya u binna faso tɔgɔ la u binna avec honneur et dignité sous les couleurs du Mali u binna o de kɔrɔ o kɔfɛ an ka surasiw wulila k'u jɔ ka taa tugu la ka u pan u su kunna i b'a fɔ furaburu jalan binnen o de kɛra ka tila ka mɔndoro minɛ k'a lasegin Mali ka mara kɔnɔ fɔ sisan an bɛ yɔrɔ min na mɔndoro bɛ Mali ka mara kɔnɔ minɛn minnu minɛn'u bolo o wulikajɔ kɔfɛ a minɛn bɛɛ dɔnna tuma min na an ka surasiw ni Barikani surasiw tun bɛ opération conjointe kɛ minɛn minnu tun bɛ Barikani surasiw bolo o minɛn kelenw de yer'u bolo wa dɔw tracera k'u bɔra Niger ka don Burkina fɛ ka sɔrɔ ka na don Mɔndoro fɛ parce que Mɔndoro ni Burkina de ka surun ɲɔgɔn na donc pour dire que bi yɛrɛwolo debout sur les remparts b'a fɔ très bientôt wallahi billahi talahi an bɛna bɔ ka Barikani ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ très prochainement an bɛna o baara de bila sen kan billahi an t'a date communiquer on va pas communiquer la date mais on va passer à l'acte wallahi on va passer à l'acte kuma tɛmɛna jamana kɔnɔ quoi il est temps jolibɔn ka jɔ pour que an ka jamana ka ɲɛsin bɔnɔgɔla ma o wagati de sera bi an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ fɔra cogo min na Adama Jara bɛɛ nin fɛ an ka jamana bilama jolibɔn ka jɔ an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ photoden bɛɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen bi k'u hakilila ɲini ɲɔgɔn fɛ yarabi ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye sikɔrɔninkaw fɛ yen juma kɔni dugu ma jɛ ye an b'ala ka fɔ nisɔndiya kɔnɔ na o kɔni kɛra girinkajɔ dɔ ye fo mobili dɔw jenina ko lakanabaw ka mobili dɔ n'i y'a sɔrɔ o yɛlɛla denmisɛnnin dɔ kan o min kɛra min ye kɛra k'a fɔ denmisɛnnakaw somɔgɔw ni sigidalama dɔ b'u ka sariya di an k'u lamɛn. tiɲɛ yɛrɛ la an dusukun tɔɔrɔlen bɛ bi 17 mɔgɔw ye baara min kɛ nin a ma bɛn an wolomuso si ma a fɔla Mali faamaw ye ni mɔgɔninfinw siranna aw ɲɛ ka boli a man kan tɛ aw ka boli mɔgɔninfinw kɔ kuma tɛ ka don kare kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin fitininw de b'an bolo kare kɔnɔ e ni vitesse bi don kare kɔnɔ a bɛ mɔgɔ sɔrɔ wa a tɛ mɔgɔ sɔrɔ wa ni ala tɛ e t'o dɔn ni mɔgɔ sirannen ye a fɔ faamaw ye ko mɔgɔw to yen sa an dusukun tɔɔrɔlen bɛ bi dɛ n'an y'a fɔ k'an dusu kasilen tɛ bi walahi an ye nkalon tigɛ san 13 u ye mobili dɔ de gɛn ka don fo kare kɔnɔ yan nɔ ni mɔgɔ bolila aw ɲɛ a y'u to yen nɔ mobili gɛntɔ de y'a sɔrɔ den fana bɛ telelagɛ de la a fana bɛ k'a yɛrɛ ɲini polisiw ka mobili de ye den tan k'a faga ka tila k'u kɔdon ka taa k'a to n'u ye nin ko in bila ta a ma nɔgɔn dɛ n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw denw don u t'a ko bila ten donc an fana ka den ka sa ten k'an to yen nɔ ko parce que k'an ye fantan ye ko se t'an ye ne jamana ɲɛmɔgɔ y'a ko bila ten population t'a bila ten dɛ. Ibrahima Ba ne dɔgɔnin sigilen don telela la u mɔgɔ 3 u sigilen don telela la polisiw bɛ ka tɛmɛ u ka dɔ gɛn u ka boli ka yɛlɛ sisan o la ale bɛ ka ɲini ka taa yɔrɔ ɲini sisan k'ale bɛ sira tigɛ dɔrɔn bɛɛ la polisiw bɛ ka mobili bila yɛlɛ na sisan k'ale bɛ bɔ ni yan woni kɔnɔna ye a ma se ka bɔ n'a ye dɔrɔn polisiw ya boli ka yɛlɛ a kan dɔrɔn o la dɔrɔn mototigi dɔ ye ninnu olu yɛlɛla a kan mototigi dɔ ye ninnu yɛlɛla a kan dɔrɔn o la polisi ninnu u yɛlɛla a kan hali u ma yɛlɛ yɛrɛ taara k'a to yen mototigi dɔ in fana yɛlɛla a kan u taara k'a to yen an bɛ k'u wele u bɛɛ la u b'u ban ka na tɔla taar'u nɔfɛ u ka polisiso la u ka kuma caya a tolo bɛ ka marifa ci sanfɛ ka fɛn fili ka na sanfɛ sigilen bɛ n ka so kɔnɔ i b'a fɔ ko so bɛ ka wuli de mobili bɛ ka ɔrɔfile dugu ma fo ka ne sigilen bɛ ka yɛrɛyɛrɛ ne ko tɛnɛ ko nin mobili boli sugu ma ɲinɛ n ko boli k'a lajɛ an bɔra an ɲɛ bɛ jama jɔlen na ko mobili filɛ ka papa de taa nin ye ko polisiw de don an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye Asimu Koyita n'a tulo b'an na a bɛ kuluba an bɛɛ de ye maliyɛn maw sa ni maliyɛn ye an tɔɔrɔlen don bi an den fitinin de taara donc an bɛ justice kɔfɛ ni min bɛ kɛ a ka kɛ 17 mɔgɔw ka baara de an bɛɛ faga da la an ka da la ka tila k'a ko dɔ ka su to yan est-ce que a bɛ bɛn mɔgɔ ma. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye sikɔrɔninkaw kan ye an bɛ fɛn min fɔ ala k'an ka jamana basi ye hakili segi an kelenna balagɛlen ye ka se k'a to bi min bɛ jamana in ɲɛtakun ni min bɛ se ka jamana in so ma ala k'o miiriya ɲuman dan kelenna balagɛlen ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi laɲini dɔw bɛ bi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kan ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ dɛ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ka taa dugabugu marabolo la bi
lamana lakana ba ubega wuli ga do ke no yi ka do ka fodo zo la kamunu be wati mina jamana ka goni koswe utesrata mashidi foi sanga duma wuli ga do ka fokulu ka dugu timene uteson joya mafieu nuni jere wala tigala ma ukelela obe mo wakli dinga mare bugula bere tere kofu be faso de non fait ni ya fon fin bi faso ka drapeau de dozo nunu u daga yero la walma were ka finuna abete dore de nasro lakana ku sabatire do koswe e kara ulu ku tiga marfata machine na sone jamana ka laben kana lakana kama u yero chamanga ulu yere ni tora yero chamana ka klega jadi su fa yero chamana ku boloma feunta bebina yero dawla be lakana ba u kerane na wuli ga jobe ka kebbe lakana ba do fe ka seka jamana dozo la ka ku ga marfa menuna fendo femi be ni ya jitemene anga yene je nyama jolena kan yene jamana nyama u fe dugu daw be bi ni ya soro alifa ma kelembe bi dozo yesi dala ka marfa talimunu ke dugu lakana kama ambalo dan ka fo chamangira so enga me do mene ko bi o marfa mene be yero dawla bi ka soro yero ma kolosma ko so ku wakli to nyera na kusre nu jera ku fanga franyonga ube bara la udonendo nga ukala kana ba munu be kerefe marfa nu kanga mene ni jamana basigira nga ma se folo nu turaka marfa mene adawe do la bika gele ko so ni nyuku njate mene nyuku nga we jadi sufa amadogo mala fogu yira maula ku bola marfa uta uluka marfa do mene be bi marakala o kofe dogo free dogo free temena we marfa sheginde mene dozola ka ula udale kar no ko buna kar blaka segi ni ko e ko membe ni aso jate kanga mene wa unanyo na chama yoro chama na bi ame femi wa jamana manyema we ukani nyine je nyama jole na lakana ba te fly jamana ko ulu de do nga mame na gelana na ni aso ru bora kana labe sabati o wati ko nanu ye strawde mene so no uluka se ni tra fa nga daga la ye mal drapeau so roi ba fenfen u be kumani faso de tien do bara bara keto do bala munu chemai ukolu bara ile jite mena ko na nga kata marfa ko ni mena be wati mene ko be abike so yene ka sega dili kura do jare wala tigala ma wala mamunu baka gelata ka nyesa nga jamana ma abe dili kura do ma dani kuna fone mimbe ni aso be nyini ka kla go pratika duma ambe dugo ke ala ka ambele ile be so ba ka nga jamana basi namburai amala dan ka fo jonya o kira so yene aso mamunu yene ko wala wuli ka bo kai marabolo ko na ulu munu chuni be ka ko bongo ko na we de men soro de ma mi aso na duruma do fanye ngona na u ire be ka do ka fo anye angulome ombea mo keme ani mo bido olu de vera dugu do la dugu min tɔgɔ ko Bama Bugu olu ka mɔgɔw de bɛ yan mais dɛmɛ min nana ka na sisan an ka mɔgɔw de ka ca parce que mɔgɔ dama dama minnu b'an bolo u y'o gosi k'u labɔ u ka dugu kɔnɔ olu bɛ ɲɔrɔ dɔw bɛ ɲɔrɔ dɔw bɛ Yelemani dɔw bɛ Jɛma dugu in na yan Bamakɔ yan sigiyɔrɔ 3 b'an bolo yan donc dɔw bɛ aéroport Senu Banankɔrɔ dɔw bɛ Kabala donc dɛmɛ min b'an bolo sisan bon comme an ka association kelen de donc on fait ɲɔgɔn dɛmɛ de don vivre nana hala ma mɛ association de promotion de l'enfant de la femme et l'enfance lui a tonne kelen bila kana an malien damaw do mais an b'a fɛ ka min fɔ autorités ko faamuya k'a fɔ malien dɔw bɛ ka malien dɔw minɛ jɔnya juru la an bɛ waati min na i ko bi k'a sɔrɔ Mali sariya bɛɛ b'o kɔn donc ninnu filɛ nin ye u bɛ nin yɔrɔ in na yan ja tɛ a ma ja u yɛrɛ ye parce que u gɛnna de ka b'u sigida la ko parce que k'u bana jɔnya ma a san kelen de ye bi ye donc u ye wele bila an ma an donn'u jigi kɔrɔ ka b'u nana directrice ni a ka baarakɛɲɔgɔnw u bɛ k'u occuper o la mais o t'a bɔ laɲini ye min ye u ka se ka segin u ka sigida la lafiya kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔ État ka se k'i jɔ u jigi kɔrɔ u kana se ka bugɔ u kana se ka nɛni u kana se ka bila jɔnya juru kɔnɔ parce que u siran'o de ɲɛ o de kama u nana yan bi an balona ka fɔ ni tun ye maukanyi munu be ni asoro na kunte dore de ka se ka wuli ka jota ma munu wala wuli ka bɔ kai marabolo kɔnɔ na dɔgɔ fɛn ye o ye dɛmɛ sɔrɔ munu be ni asoro cogolen bɛ ni waati na ɲama kɔrɔ wuli ka jota ni ka ɲɛ suma an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala fɛn fɛn ka dɔ ka fɔ ko ni ka se k'u bila basigi minɛ kɔnɔ la ala ka jamana in kundaw kan n'an bɔra ye falajɛ garabali kɔnɔ na dɔgɔ fɛn ye tɛmɛnen ninnu na gɛlɛya ye sɔrɔ n'o ye tasuma jeni ye n'a ma ɲɛ o kɛra maaw kan ka wuli ka jota ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'u ye kasara sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen fasoden kelen de ye o baara min kɛra an b'a lɔn k'a fɔ dɛmɛ waleyaba dɔ taara ka ɲɛ suma o dɛmɛ in kɛnɛ kan segu ala ye boli olu minnu ye dɛmɛ kɛ ale yɛrɛ fɛn min fɔ o filɛ mɔgɔ minnu ka dugu jɛnna u ka dugu bɛ jɔ jiw bɛ k'a la kuran bɛ k'a la ekɔli bɛ k'a la fɛn bɛɛ bɛ k'a la sécurité bɛ na u bɛ segin u sigiyɔrɔ la an bɛ dugawu mun kɛ an ye dɔn mun kɛ bi an ka association in an ye caman san mais Mali gouvernement tɔn 55 u y'o de d'an ma k'an ka n'a di déplacés ma o don an bɛ gouvernement fo parce que anw y'a a fɛɛrɛ latigɛ déplacés bɛ yan u sɛgɛnnen don an ka déplacés filaw ni dɔgɔnɔw de bɛ yan an ma maa ni maa bɔ ɲɔgɔn na an bɛɛ de ye maliyɛn
tɔɔrɔ de y'an lase yan sinon yan t'an sigiyɔrɔ ye. an balona ka fɔ ni tun ye segu ala ye boli kan ye min ye ka dɔ ka fɔ maaw ye kasara sɔrɔ an bɛɛ de ka jani ka bolomagɛn ta ka ɲɛ suma falajɛ garba la fɔra cogo min na jamana in ba sigina lafiya ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ an ka maliden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu caman bɛ jamana kɔkan na gɛlɛya ye dɔw sɔrɔ jamana ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka na n'olu ye minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsin bɛ tunga koɲɛ ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ fasoden minnu bɛ kɔkan olu ye kunbɛli ta ni ka ɲɛ suma ka tila ka t'u lajɛ o minisiri ye min ye ka dɔ ka fɔ alihamudu ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. ni tunga ma ja i bɛ segin so donc an ka ministère ka baara de ye maliyɛn fɛn fɛn bɛ kɔ kan diɲɛ diyara i la o diɲɛ ma diya i la an b'i kɔ donc président y'o de fɔ ni premier ministre gouvernement bɛɛ ka baara y'o de ye donc nin ye mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 600 olu de bɛ nin opération in na an bɛ vol tan de kɛ nin ye vol filanan de ye bon donc an b'a continuer fo bɛɛ ka segin ka na n'an ye maliyɛn fɛn fɛn mɛn problème bɛ min da la an bɛ na n'o ye inchallah donc ni mɔgɔ min nana an bɛ taa n'o ye cité des migrants na o cité o ye an yɛrɛ ta ye gouvernement yɛrɛ de y'o jɔ an ka ministère yɛrɛ de y'o jɔ an bɛ taa n'o ye o bɛ si ye ka furakɛ ka dumuni kɛ ye n'u ye tile 2 tile 3 kɛ ni min y'a ka dugu fɔ an bɛ transport d'a ma a bɛ taa ka dugu la ni projet b'a bolo a bɛ segin ka na ni projet ye an bɛ projet financer fo ka se 100 ni 260 kɔ la. n ɲuman sera an ka pays la o de nisɔndiya bɛ na sinon n bɛ Niger nisɔndiya foyi tɛ n kan hɛrɛ tɛ n kan. an b'a lɔn ka fɔ ni tun ye an ka maa ɲɛmaaw ka taa se maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kunbɛli ta ni ka ɲɛ suru dɔw ma fɔra cogo min na n don cogo la ta o ka fisa de t'an bila cogo la ala ka n ka jamana ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra ye sɛbɛnni kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnaka dɔw bɔra k'a yira k'a fɔ ko dingɛ dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ji dɔw bɛ tɛmɛ olu fɛ n'o ye jijugu ye o kɔni de kɛra sababu ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tɛmɛ dugu kɔnɔna na ni o kɛra gɛlɛyaba ye fo gɛlɛya wolola fɛn min na ka se k'i ka dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba dɔ ko dɔ bolo sera ale ma k'ale yɛrɛ bugɔ o bɛɛ kɔfɛ k'o ma kan cɛkɔrɔba si la ko cɛkɔrɔba ko f'a kɛra sababu ye ka tila ka cɛkɔrɔba ntanya sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan min bɛ yen baara in bɛ yen a kɛra cogo jumɛn de la an k'u yɛrɛ lamɛn. ne ye Mamadu Keita mais bɛɛ bɛ n dɔ sɛbɛnni kɔrɔ yan ko Jarakɛ bon nin ko in sababu ye jinɔgɔ ko min ye baramuso usine min b'an ka kulida kɔrɔ yan ko in sababu belebeleba ye ale de mɔgɔw kɔni b'u profiter ale de ka jinɔgɔ jigintɔ fɛ ka u ka wuluwulu sama k'a bila fɛ ka na quoi bon an sigidala mɔgɔw kɔni a bɛ san 4 bɔ dɔ b'o kan an bɛ wuli an bɛ ko in mankan kɛ depuis an b'a sigiɲɔgɔnya fɔ du si tɛ du min b'a la a du o bɛɛ dɔnnen don ko an ma don a du kɔnɔ sigiɲɔgɔnya la taa u la kunnafoni ka tila ka ɲini fɛ ni fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na jinɔgɔ ko in ka jɔ parce que sigida tɔɔrɔlen don a la an sera autoritéw ma sɛbɛnkɔrɔ autorité bɛɛ b'a kalama dugutigi b'a kalama mairie b'a kalama jeunesse b'a kalama maa maa ye da bɛ sɛbɛnkɔrɔ ko la o bɛɛ bɛ jinɔgɔ ko in kalama san 1 ko tɛ san 2 ko tɛ san 3 ko tɛ a ka ca n'o bɛɛ ye bon an nana mun décider an ye jeunes fara ɲɔgɔn kan k'an ka jɛ an k'a kɛ bɛɛ k'a barikayɔrɔ jusqu'à ce que ji bɛ taa kale a sun kɔrɔ an bɛnn'o la mais o baaraw nana daminɛ minnu yɛrɛ tun bɛ sigi in kɔnɔ n'an bɛnnen don olu dɔw nana wuli k'a fɔ ko u ma jɛ n'a ye parce que olu yɛrɛ dɔw ka ji b'a la o la an nana kɛ sa minnu sɔnn'a ma olu ka yɔrɔ bari o mɔgɔ fɔlɔ o ye ne yɛrɛ Mamadu Keita Jarakɛ directement an y'a bari bon ji nana sigi cɛkɔrɔba ka yɔrɔ la déjà an kɔni an bɛɛ sigira k'a fɔ an bɛɛ k'a bari f'a sun kɔrɔ cɛkɔrɔba fana nana a bari a ka yɔrɔ la misiri n'o ye nin ye misiri mɔgɔw yɛrɛ ye bɔgɔ san k'u b'a bari minnu b'o sanfɛ n'olu de ji yɛrɛ fanba tigiw ani baramuso olu ko misiri ka bɔgɔ tɛ yɛrɛ kan o bɔgɔ fana tonnen filɛ misirida la ye bon jusqu'à ce que ko nana jɔ o niveau la ji kɔni nana kɛ ka yanfa ye masiba nana yɔrɔ garati ka sira bɛɛ dabɔ ka yan bɔ ka yan bɔ o dugusajɛ olu ko jinɔgɔ tɛ jigin olu kan o don bɛɛ u y'u ka yɔrɔ gere ko bɔgɔ ko jinɔgɔ tɛ jigin olu kan ko f'a ka jigin anw de kan u y'u ka yɔrɔ gere ko ji ka jigin anw kan ko parce que ko an fa k'olu ye masin wele ko kana olu ka yɔrɔ garati ko ka jinɔgɔ jugu kan an fa ma foyi f'u ye o ko k'ale a ta to ala ma u y'o gere wulada fɛ jinɔgɔ bɛ ka jigin anw kan ne yɛrɛ ya bɔgɔ dɔɔni ta ka kɛ yan dɔrɔn ka nin yɔrɔnin ji lajɔ wulada fɛ a nana an fa bɔtɔ safo la ka na dɔrɔn ko agressé yan nɔ ko o de bɔgɔ ta k'a to nin yɔrɔ la cɛkɔrɔba bɛ se ka bɔgɔ ta k'a to yan k'a sɔrɔ a denw bɛ du kɔnɔ cogo di ne fana nana ko ne yɛrɛ ye bɔgɔ nin to n ko cɛkɔrɔba tɛ ne yɛrɛ y'a kɛ a ma mɛn dɔrɔn a ye ne bolo minɛ ka ne neni k'ale ko n'ale ye ne sɔrɔ k'ale bɛ ne bataraden fara ko parce que ko ne ni n ka cɛkɔrɔba de ka baara ye bi a y'i to la mankan cayara ka caya ne ka cɛkɔrɔba ye ne minɛ ka na ne lajɔ yan o ye ne lajɔ mun na ne ma bouger an y'an jɔ yan a yɛrɛ kɔrɔkɛ nana an bɛ ka kuma ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye an tor'o la dɔrɔn ne tulo bɛ mɔgɔw tulo kan na ko a ye cɛkɔrɔba bugɔ ko cɛkɔrɔba binna k'a filɛ nin ne bolila ka na ta ne kɔrɔmuso bɛ yen olu de ko k'a y'a bugɔ kɛlɛ kɛra fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ yan ne kɔni ne fana ma bugɔli yɔrɔ mais ne kɔni ye cɛkɔrɔba ta yɔrɔ min na ne b'a dɔn k'a fatura yɔrɔ la ne yɛrɛ cɛkɔrɔba ta ni n ka denmisɛnninw an donna n'a ye so kɔnɔ an bɛ se so kɔnɔ an y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba fatura ka ban. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sifinnaka dɔw kan ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Ukraine jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya olu ni Russie jamana kɔni a kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ tulobatigɛ ye bi min ye gɛlɛyaba ye o gɛlɛya kɔni an b'a lɔn k'a fɔ min dogolen tɛ jɛman na
o de kɔni sen fɛ min ye anw ka fasoden dɔw ye ni fiɲɛ wula bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na maliden minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ kalan na Ukraine kɔnɔna na olu bila ma k'u dɔw yɛrɛ kɛra ma 30 kɔ faso ye wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ yɔrɔ dɔw la bi dɔ bɛ sera d'a ma ko ka an ka lamɛn. Bon évacuer kana la Slovaquie an bɛ à la fois an b'an ka autorité malienne bɛɛ fo an continue na ka ambassade vraiment bon an kɔni kɛlɛ comme bɛɛ b'a kalama cogo min na kɛlɛ yɛrɛ wulila jeudi donc an yɛrɛ wulila sunɔgɔ la avec des bruits d'explosion partout des bruits de sirènes donc va vraiment paniquer an ka ambassade wuli donc an ye situation bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna donc maintenant o fana assiste cogo min na u y'u seko kɛ parce que déjà u y'an évacuer dɔw bɛ Pologne actuellement dɔw bɛ Hongrie dɔw bɛ Allemagne dɔw bɛ France comme ne yɛrɛ bɛ Slovaquie tantôt an mɔgɔ 5 de bɛ on est logé à l'hôtel donc tout va bien alhamdoulilah n tɛ se k'a fɔ k'an ye problème sɔrɔ parce que anw ye ne tun bɛ deuxième vague mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu deuxième groupe min bɔra Ukraine parce que groupe fɔlɔ olu de wulila kɛlɛ daminɛ donc an bɛ se k'a fɔ olu de problème ni souffrance bɛɛ ye mais ne kɔni an bɛ ala fo explosion ma k'an kɛrɛfɛ anw tun tulo bɛ bruit la quand même an b'a mɛn an b'a senti yɛrɛ yɛrɛ de bon actuellement k'a fɔ ko on envisage ka taa yɔrɔ wɛrɛ comme on envisage quand même ka segin Mali la parce que an tɛ se ka segin Mali la comme ça avec tout l'argent dépensé en plus an ka papier dɔ fana bɛ Ukraine comme ne yɛrɛ nana Ukraine ça va après 2 mois seulement donc ne yɛrɛ ka séjour ma bɔ ne ka papier bɛ Ukraine caman ma se ka sɔrɔ quoi an ka mɔgɔ fana bɛ mɔgɔ minnu ye 3 mois kɛ donc n'u kan ka 4 mois kɛ k'u ka diplôme sɔrɔ le diplôme bɛɛ tora yen vraiment donc o dɔrɔn de problème b'an da la sinon quand même tout va bien alhamdoulilah quand même on envisage aussi qu'à voir qu'un dossier déposé Schengen pays là kala nous se ka son anta vraiment quand même comme y'a photo mina ante c'est que ama autorité malienne be fo ambassade na consul na raja super quand même merci ambe dugo ke mi ye gele min bu ka bi masara mani asebo yala ka gele ni ka wuli ka bo ansina nambora ye mi ka do ka fo anga jamana kono na centre badon ya srote do rede mogo tongene olu ka hakew krenya o kuna funu olu dili kaseko bara sigi senga o centre ba mbe anga ministre mbe ni asoro nyesnembe saria koma Mamadou Kasuka ale tumbe o sefa e kuma min fo ofle Centre togo ko hakew kuna foni ka centre ministère de la justice de Daele ande ya Daele ni yes ID ka teme donc centre abena kuna foni de di malideuma mo minu ka dankari kera mo minu ka hakela ani mo minu magobe kuna foni na sharia tabolo la justice tabolo la ka hakew tabolo la donc lu be se ka centre wele ka kuna foni jonjon soro donc maintenant ni abara o kera anyema centre bena to mo chama be se ka ka hakew don be se ka sharia tabolo don ka hakew ou c'est pour défendre fana donc centre numéro c'est le 80 00 22 46 Nio wele te foi sara donc maintenant jirsu bambolo minu siglen no sal kono ubi ika problème lame ka iblasra be kuna fonu dima munu be seki deme abu wali alla ministère soka deme mi centre yere ministère de initiative ta ka centre insigi donc maintenant ni partenaire ou tara fana ministère de bena continuer ka centre mo sara pour que baraka se ka continuer et puis min bora centre kono e o se ka nyeshi ministère ma pour que ministère ka deme don o affaire ou be se ka teli Chogomina parce que ni kiriko ni adamna na ma teli ou ni problème be donc fana be mo de ko sobe ministère be fela beke pour que kiru ka telia pour que beka seki ka hakesoro donc machi kana de ambe dugo ke yarabela jamana konena kiri abiga fo chogomina yarabela ka blusra ga ni kiri ko nali bara ukera bere gele be ga yini chogomina ka kiri ko ninke foto de bere gele be se ga ni soda soro kiri la chogomina ka chenti ka chenda magangalo ndigi ta fo ino ukera jamana mogo be basigi mina abito srafe ala ka keti nambura ye me ka do fa bakar siri foma ale tumeta mana kuligoro ka fe bibi na gele munu banga jamana konana e ka do be wuliga jawla yoro ni yoro atume ka do ka fo kuligoro ka fe abakar siri foma kuma mi fo e ufle me ka do nyame me ka kuma mi fo ne re tara antara kirenga ni sra tuka kuma o be baramuna ni marfa chikamboro do be kule oh mama oh papa o tika keblene o te arme kono bli ata me awda ko demten do kulla wa formation me ka ke chumina barakele me ka keti donc vraiment amba nyini beki athlete o ba ko election mais te kuma me te dawo dade amba ko te dawo yana wakati do sira ku yere don mali yere don jamana tuno bi mu kan soro te dawo la mais on dia do wala ambe boala do me amba ambe kinya funyana na ambe boala mais ante boala amba ke anta odi ka glan fama jumu mbara ko nyi wala ore kama kore mayo damine kama anye union
pour la refondation de l'Afrique anyo ci na Guinée bala Burkina bala Niger bala munumbe bara jugu mina mu talo kaboy Mali kori sene kori kina laboble amena kori do bala pour que ka bara ke be yinga dola donc min kera mondoro abebe ayi donc anana ni kuma de fo ka sufi solo ka kene ka ira ko faso kene do Mali be ka taganie ni mi mo contradiction tera ka munke aya fo na contradiction Mali ka dame na ka horonya dam anam bulu di nyoma ambe ala utala wali nyumando ay mi ke Mali dine nyemo ay bato ke tita anga ke kanga ala wali nyumando ala mi ke Mali ni ma masara mani wali nyumando aw ma anga wali nyumando anga alhamdulillah rabbil alamin ala mi ke Mali anga fo anga kala ka dali tuni alita akandeme ambalo dan ka foni tuye Abakar Sirif Fomba Kanya fora to mena jamana yi yarabi ala ka blas minen kono na minen be niya so ka foto de bere ile fekwe ala ka jamana blosra ka nambura ye mi ka do ka fo anga jamana kono na krayena franyo nga bambi to ka bula barakela u fe niya so rabele go 2020 na be ka Dubai ka u fe anga bula barakela do ira ka fo ko ni nyinenta aketro anabi ka foto ko mena ku cheje ananyo na ko diga jala ni baji we kuna fonla wele ni ka nyefoli ko yo matike mami asay turedo anga lame. Bon, Minkera amna Dubaï, c'est-à-dire que Dubaï c'est exposition universelle. Dinya bébé kangata franyon kata Dubaï pendant 6 mois. Malion fana où y a artisan dama do choisir monu bisaka Mali défendre et pour nous tchela. Donc où y a artisan monu sélectionné pour que au kata Mali présenter un mogo tani kononton. Bon, y a au confirmera et anya anga dossier duma. Y a fait nyinga, c'est-à-dire que anga passeport copie ou ani anga produit copie ni liste ni fembe anya be laben kaduma ya uya garduma femero fo ou ka conteneur ke kata ministère du commerce parce que c'est API fait partie du ministère du commerce et Apex donc ninkera bon anya formé que vraiment utarani conteneur amé 600 foire bébé ka ban amé no amata anga mino mata donc en to wala utara e mino artisan mino fere en place là en mo be minna e uka ni ko nu dabla parce que ama damine sans amena donné comme ni afu chogina ubi artisan retenu d'abord pour que place que soit en fait artisan bloqué non kata mino fere kulumunu yi anga sefure munu sensibilendo artisan yo protéger pour encadrer donc ami ñini kanin dabla alors katilaka artisan de dommages parce que artisan ya juru chamanta donc juru bela donc am saka juru sara chogoji conteneur mun tara artisan ka te ambala dan ka fo afara to mena asay ture tun kayni na manya ka fo idone be fami e bolo bodila no ko nana ki blaka ke o ya kumba de afara to mena la ka klingmanda ma nambura ye ambala dan ka fo bi mi ka do ka fo anga jamana konana dugu tigila kaw olu be se ka do bala to mena ka dugu yere ka don bi munde kanga ke anga sigi anga lada koroma ke 2000 yo bara sigi senga ku ye munu zalo do ke tomok marabulo bola krena mobti marabulo bola ka tase marabulo chamama upmatike mamiye abla isal do ale bonye fo anga lame dugu dogara nyaaw ibwana nyaaw nyama libetamika aba dugu niko dugu iko ti iko jamanati bon folu ka don bibina gafe tuntambulo mumbato ambadon joni jonye dugu ti est-ce que uni hakem gaka o duruma est-ce que munganga ke pour que obseka u jorofa comme mu jorofa komi ganena donc o de kama anyi répertoire ke fro anyi bomoko take o ka chani santan bi kasika su take kasigu take maintenant anyi mopti ani tomuktu tadeke pour que ulu fana kala don mais entre c'est ka barake o de kama anya di gouvernement ma folo ambule gouvernement fait anana di nume wele ko conseil des collectivités te fin vrai o de wele ko anka soba mumia mumbe kuma collectivité territoriale tola collectivité tola niko collectivité iko commune iko cercle région iko cercle collectivité iko région collectivité donc nano a nyafu nyana yana nga teme kata di sente président ma parce que o de ganka gafe labo gafe munumbato tutu ani dugumsinu tab se ka do maliko la nyam alors que malika dla ni sans fela e ka jigi malik se ka dla kam ni dumala e ka yele donc malik se ka jo malukwat se ka jo chugashila nama ajo folo anga du amalo den ka fo fora to minen yame malikura ankel gena bergeli kanga hakla de tanote malin tike kurai tabulo kurau de bita afora to mina ala ko klanyuma dangeli na balele manambura yi joledi bara do boraka ke 20 mars dala sécurité menina shifina ka munumbe anga jamana ko na nuka barate berede ka faranywa ke nyeta ka wuliga do ke malikura ko mambe sena ulu ya soro uto ya soro nu nyeni bara sigi singa
wulikajɔ min b'u fɛ u bɛ baaraw kɛ sigida kɔnɔna na san o san ka koba dɔ kɛ joli di baaraw ka se k'olu sigi sen kan o y'o kɛ sibiri don a kɛnɛ kan minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ye joli di Umu Dabɛlɛ ɲininkali k'o dɔw la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Dawuda Jara ka bɔ Yirimajɔ. Vraiment ne sigilen don n y'a joli di ko kuma mɛn. Bon nana n ko min joli di faso ko don mɔgɔ man ka to kɔfɛ. Nana joli di o la u y'a lajɛ siɲɛ 3 k'a tɛ se ka di mais non n ko n tɛ se ka taa n ko fɔ n k'a di. N y'an sigi vraiment Ala kɔni y'a latigɛ a sera ka di an nan'o yan de la o la. Ne ka joli di fasoden ɲumanya don faso kanu bɛɛ na vraiment an bɛ sɔrɔsiw kɔ fɔ saya u bɛ sa yɔrɔ min na an yɛrɛw bɛ sa ye. Hali ni joli wɛrɛ bɛ di an bɛna an b'a di. Ne ka kumakan laban bɛɛ lajɛlen ka wuli ni joli di faso ko la. Faso ye fɛnba de ye bɛɛ ka na an ka an joli di sɔrɔsiw mɔ an ka jamana bɔ nɔgɔ la quoi. Ne tɔgɔ ye Korotumu Tarawele. Vraiment ne kɔni bɔra ka na joli di a ko bɛ minnu na k'olu dɛmɛ n'a ye Ala kama kira kama. I n'a fɔ mɔgɔ jumɛn ko bɛ jɔnw de la. I b'a sɔrɔ banabagatɔ caman bɛ u ladalen don dɔgɔtɔrɔso la u mago bɛ joli la joli tɛ sɔrɔ ka k'u la ne kɔni y'a di olu kama. An balala k'a fɔ o senfɛ Dr Mokhtar a ye kuma bara d'ale fana ma o ye min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ dɔgɔtɔrɔ Mokhtar Koni ne ye chef du département collecte promotion et banque de sang na. An ka baara ye mun ye an bɛ jolitaw de kɛ de association bɛ se k'an wele a mana kɛ jɛkulu fɛn fɛn olu bɛ se ka wele bila an ma donc an bɛ t'u joli ta o joli de bɛ tila dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ kɛ banabagatɔw la an bɛ joli de ta k'a labɛn k'a sɛgɛsɛgɛ bana damadɔni bɛ yen i n'a fɔ sida biyɛn dimi o ni dilannabana don n'a bɛ fɔ o ma syphilis an b'o de sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ joli mun na an b'o lasago manani kɔnɔ ka sɔrɔ k'a bila frigo la kɔfɛ o bɛ tila dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛ donc ni joliko bɛ banabagatɔ mun na o bɛ sɔrɔ ka k'olu la quoi mɔgɔw bɔra yɛrɛ yɛrɛ an filɛ nin yɔrɔ min na cɛ ka ca ni muso ye parce que musow fana caman hakili la ko n'u ye joli di k'a b'u bana de quoi sinon si bɛ daminɛ san 18 na fo ka taa se san 60 ma cɛ fara muso kan bɛɛ bɛ se ka joli di en même temps poids fana giriya fana bɛ jate minɛ ni giriya ye kilo 55 bɔ i bɛ se ka joli di bana damadɔni fana bɛ yen n'olu t'i la i bɛ se ka joli ni tension t'i la diabète o ni dilannabana ninnu n'olu t'i la i bɛ se ka joli di muso fana n'a tɛ laada la o ni n'a tɛ ka sin di den ma den mun tɛ kalo 6 bɔ a bɛ se ka joli di o n'a garisigɛlen fana tɛ a bɛ se ka joli di kumakan laban mun bɛ fɛ k'a lase an balimaw ma o ye mɔgɔw kana joli di parce que an filɛ nin ye wagati min na joliko crise b'an fɛ yen kosɛbɛ parce que banabagatɔw mago bɛ joli la yɛrɛ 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 an bɛ ka yaala minnu kɛ tan ka bɔli minnu kɛ ka taa joli ta ka taa n'a ye an ka fɛn na a tɛ ka labɔli kɛ donc mɔgɔw kana joli di pour que nin ka kisi. An balala k'a fɔ ni tun ye Dr Kan ye kulu in yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ association ba ye a ɲɛmaaba o ye Adama Togo ye Umu ye kuma bara d'ale ma a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Adama Togo ne de mouvement pour le renouveau et le développement di Mali ɲɛmaaba ye bi lajɛrɛ an y'a ŋaniya k'an fari fa dɔ di sɔrɔsiw ma bɛɛ b'a dɔn sisan sɔrɔsiw bɛ baara mun na u bɛ ka fasajɔ baara mun kɛ u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la n'i ko kɛlɛ fɛn caman b'a kɔnɔ jogoni kɛra fɛn fɛn na jolibɔn bɛ yen anw ka mouvement ye mouvement min don a bɛ ka laadakɔrɔw lakilen n'o ye cɛ ye ani k'an jɔ jamanadenw jigi kɔrɔ donc a ka kan an k'an fari fa dɔ di sɔrɔsiw ma pour que k'u dɛmɛ u ka jamana joli la ani u ka cɛsiri la an bɛ k'an joli de di ni joli bɔnna wajibi don fasoden ɲumanya b'a ɲini bɛɛ ka i jija k'i joli di o fana bɛ kɛ an fana ka dɛmɛ ye k'a ɲɛsin sɔrɔsiw ma pour que ka se ka faso jɔ kumakan laban jolidibagaw fana b'u fo. An balala k'a fɔ ni tun ye Adama Togo Kan ye u bɛ baara min na faso kɔnɔ la nin tɛ baara dogolen ye don o don olu bɛ baara kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ɲɛta ye ka ɲɛsin faso ma ni hakilila ninnu Ala ka ninnu caya n'an bɔra ye festival dɔ sigira sen kan Kalabankɔrɔ kɔnɔ na min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'i y'a jateminɛ a kɔrɔ bɛ yen nka bolodiɲɔgɔnma y'a fanba ye min ye ka dɔn k'a fɔ a ko sen fɛ sifinnaka minnu y'a sigi sen kan olu kɛra a ɲɛma bɛ ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Festival mixité ni édition in na festival mixité festival ye mun bɛ adressé jeunesse de la a bɛ jeunesse ka créativité yira ka yira jeunesse la ka message de paix transmis jeunesse la pour que an ka se ka solution sɔrɔ an bɛ ka problème mun traverser sisan hakilina mun nana n'a ye c'est que an ka jamana bɛ ka fɛn période mun traverser sisan a ka gɛlɛn an bɛɛ ma bon an ye acteurs culturels ye an bɛ se ka sensibilisation de kɛ an bɛ se ka message de paix de transmis mɔgɔw ye an bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka kuma o de nana n'a ye parce que n'an ma bi corriger ou bien n'an ma bi dilan sini tɛ se ka dilan voilà o de nana n'o hakilina ye. Balada ka fuya fɔ cogo min na o kɛnɛ kan
min y'a den fa ye ka taa se maire ma olu ye kuma min fɔ ye u filɛ. Ne tɔgɔ ye Amadou Ndiaye ne bɛ yan nɔ ka invité d'honneur n'o ye premier ministre Kɔrɔ Musa Mara k'o représenter. Ni festival in vraiment hakilina ma na i n'a fɔ invité d'honneur yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Musa Mara kabini u sera ma ka festival initiative f'a ye k'a diyara ye a bonyana ma. Festival n'a ye hakilina ɲumanba don parce que a bɛ ka bɛn ni keleya de kofɔ ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na ka taa sigida la ka taa kunkanko kumaw fɔ an bolo o ye belebele o ye ka Mali culture fana don ba la ni ye culture ta k'a lajɛ jɔba ka bon jamana ɲɛta la donc comme groupe Tajas mɔgɔw y'a fɔ cogo min na toujours a bɛ bɛn ni keleya kofɔ donc an kɔni sera yan bi o ye k'o encourager a initiative la komi y'a 3e édition ye ni Ala sɔnna Musa Mara y'a fɔ invité d'honneur édition nataw la a bɛ kɛ toujours u kɔrɔ u dɛmɛ nin ko ye fɛn fɛn jamana ɲɛta ye o y'ale ka hakilina ye. Cikura Jara ne ye Kalabankɔrɔ maire festival de mixité vraiment fɛn min don a fɔra n ye don min na n content de parce que bɛɛ bɛ Mali dɔn bi problème bɛ Mali nord Mali kɔrɔyanfan ani Mali cɛmancɛ yanfan bɛɛ b'a dɔn problème bɛ yen nɔ bi mais denmisɛnw ka nin fɛngɛ in festival mixité k'o labɛn ka na kɛ nin waati in na a bɛnna kojugu parce que a b'a jira k'a fɔ Mali ye siman kelen de ye ka ta Kayi fo Kidal Mali ye mɔgɔ kelen de ye parce que n'i ye jama lajɛ sisan jɛmanw b'an na finmanw b'an na bilenmanw b'an na fɛn bɛɛ b'an na mais an bɛɛ hakilina kelen de ye donc o b'a jira k'a fɔ Mali jamana barikaman don parce que mɔgɔ caman de ye jamana in constitué wa bɛɛ n'a ka culture de bɛ ɲɔgɔn na donc olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ fɛn belebeleba kelen de ye mun b'a to diɲɛmaa b'an dɔn an bɛ se ka ayiwa an tɛgɛ kɔrɔta diɲɛ bɛɛ culture sababu la. An balana k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na a kun tɛ dɔ wɛrɛ ɲɛta sabatili Ala k'o sabati n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Serbi an b'a ladɔnna k'a fɔ jɛkulu min n'an b'u wele ko organisation d'extrême droite n'o ye jɛkulu ye Serbikaw fɛ k'olu tun bɛ taamana dɔ furancɛ tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko nin jɛkulu in ko wulikajɔ kun tɛ dɔrɔn dɛ Rusi bɛ kɛlɛbolo min na nin waati na ka ɲɛsin Ukraine ma k'olu ka dɛmɛ kɔni bɛ Rusi jamana kɔsɔbɛ nin ko la n'an bɔra an bɛ taa Mexicaw fɛ an b'a ladɔnna k'a fɔ ɲinɛ san kɔni ko gɛlɛya kɔni bɛ kunnafonidilaw ka kɔsɔbɛ Mexique jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin ye kunnafonidila de ye k'ale kɔni bɔnna nin na dɔ furancɛ tɛmɛnen na wa ko nin bɛ k'a kunnafonidila maa wɔɔrɔnan ye minnu kɔni bɔnna u ni la Mexicaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛ taa Urumani a yirala k'a fɔ min ye OTAN kɛlɛkɛcɛw ye n'an b'u wele ko force de l'OTAN ko olu minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ Urumani jamana kan nin waati na min ye Faransi kɛlɛkɛcɛw ka minisiri ye n'ale bɛ ko Florence Parly ko ale kɔni tun bɛ olu fɛ karidon n'o ye kunu kari ye ka se ka taa a ɲɛda ni kɛlɛkɛcɛw ninnu kan a y'a yira k'a fɔ ko ale b'a ɲini fɛ u bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka fara ɲɔgɔn kan walasa ni gɛlɛn fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Rusikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Rusi ka kɛlɛbolo wuli ka ɲɛsin Ukrainekaw ma ko a tile 11 na kɔni ko an tɛmɛn'o k'a ka ban kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko kunu kari don min ye Rusi jamanakuntigi ale ni Faransi jamanakuntigi ye Emmanuel Macron k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ walasa ka se ka sika fɔ o bɛ se ka sabati cogo min na min ye Rusi jamanakuntigi ale kɔni y'a yira Emmanuel Macron na ko ale ka laɲini kɔni ko sika foyi t'a la k'o bɛ sabati ko walima a bɛ sabati sika fɔ o bɛ na n'a ye ko walima kɛlɛ min filɛ sen na nin ye ko sika foyi t'a la k'ale ka laɲini bɛ sabati ni o dɔ la kelen kɔni ye n'an bɔra yen an bɛna an fɛ farafinna yan Burkinakaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Burkina dugu min marabolo min n'a bolo ko Djibo ko kabini février kalo tile 17 san 2022 ko nin dugu kɔfɛlen kɔni ko ale kɔni tigɛlen ka bɔ Burkina dugu tɔw la a yirala k'a fɔ an bɛ maa minnu ko terroriste n'o jatigɛ wale kɛbɔ ye ko olu kɔni bɛ ka nin dugu in ka sɛbɛkɔrɔ kori kosɛbɛ ko wa k'an bɛ don min na ko bi ko min ye kɔngɔ fo ka taa se ayiwa minɔgɔ ma ko kɔni bɛ ka dugumɔgɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ kosɛbɛ hali bi Burkinakaw fɛ yen Burkina camancɛ fanga ma ɲɛma n'o ye lieutenant colonel Paul Henri Sandago Damiba ye ko ale kɔni a tɛgɛ kɔni si maa dɔ kɔni ma walasa k'o kɛ fangabolo ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre ye ni makɔfɔlen yɛrɛ k'a tɔgɔ ko Albert Ouedraogo wa a m'a fɔ maa min ma ko économiste n'olu ka kalan ɲɛsinbɛ sɔrɔ bozuli ma ko o maa don n'an bɔra yen an bɛ taa Congo Brazzaville an b'a ladɔn k'a fɔ Congo Brazzaville kaw fɛ yen dɔ fana tɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnna juman don ko olu kɔni tun bɛ tasibila belebeleba la ko o kɛnɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko o tasibila in ko o ma sɔrɔ dɔ fɛ dɛ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɔnɛn'u nana kabini san 2012 waatiw la ko k'a sababu kɛ mugubon dɔ n'o ye kɛlɛkɛminɛw olu kɔni tasuma wulila Congo Brazzaville kaw fɛ yen ko a kɛra sababu ye ka maa 300 ɲɔgɔn na kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ne la kunnafoni ka fɔ la ko nin kɛnɛ in ka sa ko maa caman bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ka maa kɔni bɔnɛ u ne la k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la k'a kɔni kɛra dusukasa ani misimisi ani tasibila ka ɲɛsin nin maa kɔfɛlen ninnu ma Congo Brazzaville kaw fɛ yen an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ kɔnkɔnɔfɔlɔ la o la kunba dɔ tun ye an bɛ dugawu kɛ Mohamed Samakɛ a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya Ala ka jamana in bila o sira kan